Ah non, Bakari kana ni fɔ dɛ parce que n'i taara sisan nɔ ko les trois grandes religions o bɛ judaïsme fɔ o ye jagoya de ye a b'a la. Exactement. E tɛ se ka na fɔ k'a t'a la o. Mun na e b'a fɔ k'a t'a la. Non n bɛ ka kuma ni i b'a dɔn ko dɔ bɛ passé société kɔnɔ an bɛɛ bɛ baara kɛ n'a ye mais n'an taara au fond k'a fɔ ko juif a kɔrɔ tɛ diinɛ o milila de don i n'a fɔ chrétien. Ne ma fɔ o juif n ko judaïsme. Oui n ko a taara juif de la o. N ko in taara juif de la k'a kɛ judaïsme i n'a fɔ juifu ka diinɛ. O i b'a dɔn karamɔgɔ i b'a dɔn aw oui. A ye Bakari kɛ nin tɛ fɛ ka kunu yɛrɛ de nin ɲɛ bɛ tiɲɛ na a tɛ fɛ ka kunu. Non kalan dɔ commentaire la sa i b'a dɔn. Non iyo sa e bɛ fɛ k'a fɔ ko kuranɛ de tɛ tiɲɛ wa ou bien e bɛ fɛ k'a fɔ ko diinɛ de tɛ tiɲɛ wa ou bien e bɛ fɛ k'a fɔ ala ko de tɛ tiɲɛ quoi fɛn dɔ fana an bɛ se ka mun faamu quoi. Non ala ko ye tiɲɛ de ye mais mɔgɔw de nana kun dɔw don ala ko la. Ok ala ko tiɲɛ iyo sa ala ko tiɲɛ kelen iyo sa ala ko tiɲɛ kelen yira an na parce que e bɛ k'i bagari kuranɛ yɛrɛ la. Non ne b'a fɔ kuranɛ sisan bon Bakari an ka to kelen an ka to kelen voilà an ka to kuma ni kun b'a la voilà non ne tɛ mɛn tuguni ne voilà donc ne ta tɛ mɛn après peut-être i ni sabali b'a minɛ quoi. Bakari o débat la an kun bɛ baro de an ma do débat la de. Voilà mo de ma minɛ a bɛ baro de voilà Bakari sisan nɔ ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a faamuya diinɛ yɛrɛ nakun ye mun ye sisan nɔ. En saba dɔrɔn de kalimaniya ni ala ye k'a fɔ ko an bɛ ɲɛnama min kɔnɔ dɛ ala de t'a dɔn ala de y'a da ala de y'an bɛɛ da k'o ko ni ala ye a filanan kalimaniya k'a fɔ ko an mana ko kɛ yan diɲɛlatigɛ in kɔnɔ lahara ala bɛ taa zuze a sabanan ka baara ɲuman kɛ a banna. Bon sisan nɔ e ko sisan ko mɔgɔw y'u taw don a kɔnɔ. Oui e m'o de fɔ. Exactement. Bon donc ni mɔgɔw filila o la o mɔgɔw y'u ta don a kɔnɔ ni mɔgɔw filila o la o maintenant olu ka jugement bɛ kɛ cogo di. ala b'o juger o ye min kɛ o ye ala ka kuma de falen. Bon donc n'u ye ala ka kuma falen ni ala y'a dɔn k'ale ka kuma bɛ se ka falen o ala yɛrɛ ko k'ale ka kuma tɛ se ka falen e bɛ mun de faamuya o la sisan nɔ. Non k'a fɔ ko ala ka kuma ninnu faamu dɛ ala ka kuma. e de m'a fɔ sisan k'u ye dɔ fara kan maintenant donc ça veut dire que ala ka kuma bɛ se ka falen ala dun ko k'ale ka kuma tɛ se ka falen donc maintenant e bɛ mun de fɔ ne ye o ko la sisan. Ok k'a fɔ ko ala ka jusqu'à ce que o kuma falennen ka taa mɔgɔw lafili. C'est que nafa tɛ ala ka kuma parce que ni ala ko k'ale ka kumakan tɛ falen o nafa kan ka kɛ de c'est à dire mɔgɔw mana kuma ko don a kɔnɔ cogo cogo mɔgɔw tɛ fili quoi. I jɔ n bɛna yɔrɔ dɔ expliquer i m'a ye fili caman de bɛ nin yɔrɔ la. Mɔgɔw b'a fɔ mɔgɔ caman de b'a fɔ silamɛw yɛrɛ b'a la. Bakari ne tɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan quoi ne ko nin i ma e ko fili caman de bɛ nin yɔrɔ in na ni e y'o fɔ déjà mun de bɛ na ni fili ye ala kumakan falenni. N bɛna yɔrɔ de la quoi i b'a dɔn mɔgɔ caman b'a fɔ ko ala ka kuma tɛ falen. Kuma in parce que min fɔra yɔrɔ la u b'a fɔ ko kalimat olu ye kalimatu de kɛ ko ala ka kumakan. Kalimatu tɛ ala ka kumakan ye dɛ kalimatu ye ala ka danfɛn de ala ka danfɛn de tɛ falen ala ye min da mɔgɔ tɛ se ka falen quoi mais u nana kalimatu in kɔrɔ kɛ ala ka kuma ye u tɛ kelen ye. Mais ala ko k'a ka loi fana tɛ falen o fana bɛ yen nɔ a ko k'a ka loi fana tɛ falen i b'o kalama kɔnɔ. Ko loi tɛ falen cogo di. Awɔ o bɛ kuranɛ kɔnɔ a ko c'est à dire ale ka loi fana tɛ falen. Non kuma ne bɛ min don kuranɛ kɔnɔ la tabdila li khalqillah o ye ala ka danfɛn de ye. Bon sisan ni ala ka danfɛn tɛ falen o nafa jumɛn de bɛ anw kan sisan nɔ. Non o ye de mɔgɔw ka da la ko ala bɛ yen. Non Ayisa olu non o tɛ se k'a jira ko ala bɛ yen nɔ. Oui parce que ni e y'a essayer cogo cogo ala ka danfɛn falen ni ko ko ala ka danfɛn tɛ falen hali mɔgɔw ye sɛw falen yan nɔ. An ye sɛkuraw dilan yan nɔ fɛn poulet de chair ni fɛn ninnu. Ka sɛ dilan. Awɔ ni b'u la kɔni ni b'u la. E bɛ sɛ dilan cogo di. Mais poulet de chair c'est pas naturel. Oui mais a bɛ kɛ sɛ de toute façon. Voilà ala ka sɛ ma falen yan. A bɛ kɛ sɛ de ye. Ala ye sɛ mun dan an ma sɛ dɔ dilan. Non n'i y'a ta k'a lajɛ sisan ala ye danni kɛ cogo min na mɔgɔ bagan c'est à dire danni kɛcogo yɛrɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ i tɛ se ko falen o i mana falen cogo o cogo a bɛ kɛ ala ka danfɛn ye. Nafa de t'o la quoi ça veut dire que Bakari hali e ka fɛn fana tɛ falen o parce que hali ne ye nɛgɛso dilan mɔgɔ tɛ se k'o falen o parce que o tigi bɛ taa de ka chaîne bɔ ka chaîne kura don a la donc i b'a fɔ sɛ falen na cogo min na. Nɛgɛso bɛ se ka falen. Non nɛgɛso tɛ falen. Non a tɛ falen. Parce que e ka kuma b'o de yira ça veut dire que danfɛn fɛn fɛn bɛ jɛ kunna a si se ka falen n'i ye fɛn dilan cogo min na ça donc parce que o b'o de yira
parce que ni ala ka shed la shed la ay miji la miji la ima ay sagad la mais avec de la mundi avec de la ni saga koron germe do de ne a fin do de tu vois pour que ka saga koron là maintenant on a foné na quoi ala ka fin te fallait moi je comprends pas maintenant ala ka kuma kan ko te fallait ala ka loi o te fallait mais pourtant les gens arrivent à tromper d'autres personnes ni ala ka loi ça veut dire ka kuma fallait na donc maintenant ego ko ala nana dîner pour que anga clé anga ninge maintenant ni ala ka dîner nana no ma se ka mo do clé na fatala parce que n'a fɔra ko nin dabɔra cleaning de kama dɛ ale man kan ka jɛngɛ quoi ale bɛ cleaning dɔrɔn de kɛ ka taga ça c'est obligatoire mais ni ala yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ ko mɔgɔw y'ale ka kuma kalifalen ça veut dire que il est faible a tɛ se ko t'a la quoi non c'est pas de faiblesse ala bɛ fɛ ka déjà non mais parce que déjà jugement parce que olu ka jugement ma sɛbɛn quoi k'a fɔ ko ni fili ko ni minnu la fili la parce que i b'a dɔn ala yɛrɛ y'a fɔ ko c'est à dire ko sitanɛ bɛ fɛn cɛ ɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ k'a kɛ tiɲɛ ye mɔgɔ ɲɛkɔrɔ i b'a dɔn o bɛ kuranɛ kɔnɔ ko sitanɛ bɛ fɛn cɛ ɲɛ k'a kɛ tiɲɛ ye mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ala m'o fɔ oui mais sitanɛ bɛ se k'o kɛ k'ala sigilen to cogo jumɛn voilà ala tɛ don o la o mais ala tɛ don o la cogo jumɛn sitanɛ ma don o la mais yɛrɛ ala maintenant namɛ Bakari namɛ ni ne ye fɛn dɔ ye blanc couleur blanche ne y'a kɛ jaune e ɲɛkɔrɔ ni ne y'a kɛ jaune e ɲɛkɔrɔ sa o t'a kɛlen jaune maintenant e b'a fɔ ko couleur jumɛn de don n'i y'a kɛ jaune ne ɲɛkɔrɔ b'a fɔ jaune don bon ne ko jaune don ala b'a fɔ k'ale bɛ jigin la est-ce que ala kan ka jigin la ok mun ala bɛ jigin non réponds à ma question non ala man ka jigin na ni y'a ye jaune na ni y'a kɛ jaune ala man ka maintenant ni sitanɛ ye jɛman kɛ anw ɲɛkɔrɔ jaune ye o n'an tugura jaune ko ala bɛ jigin an na mun na mais ni sira fana yɛrɛ la sitanɛ man ka mais sira yirali la cogo jumɛn sira foyi ma yira i la parce que problème min ala sitanɛ bɛ ala ka sira de minɛ ka cɛ ɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ pour que mɔgɔw ka tugu a kɔ ne b'o de f'i ye parce que n'i y'a ye ala namɛ n'i y'a ye ala ko ça dit ko sitanɛ bɛ fɛn cɛ ɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ça veut dire que sitanɛ bɛ fɛn kɛ tiɲɛ de ye mɔgɔ ɲɛkɔrɔ o tuma o yɔrɔ la o sitanɛ mana fɛn kɛ tiɲɛ e ɲɛkɔrɔ donc maintenant o yɔrɔ la e b'a fɔ ko e tɛ tiɲɛ ko e nkalon ye quoi donc tiɲɛ bɛna yira e la e b'o kɛ nkalon ye ouais mais o sera ka kɛ cogo min na i ye ala ka sira de bila o de la sitanɛ seri mais i bɛ ala ka sira bila cogo jumɛn ala yɛrɛ de ko sitanɛ bɛ fɛn kɛ tiɲɛ ye mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ok n bɛna yɔrɔ expliquer ala ka sira i b'a dɔn fɔlɔ n bɛ ɲininka ala ka sira a b'a fɔ min ma ko droit chemin i b'o dɔn fɔlɔ o ye mun ye droit chemin silamɛya yɛrɛ sigilen bɛ droit min kan n'an bɛ seli la an b'a fɔ ko ihdina siratal mustaqim ala k'an kana sira tilennen na o sira tilennen i b'o dɔn o ye mun ye a bɛ kuranɛ kɔnɔ o de ye yɛrɛ de silamɛya ye o o fɔ n ɲɛna kɛ ok o droit chemin ok d'accord ni ala bɛ sira tilennen yira mɔgɔ la oui bon ni silamɛ nana ala ka sira jɛngɛn e ɲɛkɔrɔ k'a ta tilennen yira e la o ko de don maintenant e bɛ sira jumɛn de ta k'a ta kɛ o tilennen don o de tilennen don maintenant ala ta jɛngɛnen don maintenant e bɛ jumɛn de ta o yɔrɔ la non ala ta in tilennen don de k'i to o kan de sitanɛ de tɛ sigi la ala de m'a fɔ ko sitanɛ b'a ka ko kɛ tiɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ donc sitanɛ bɛna ka sira de tilen mɔgɔw ɲɛkɔrɔ mais o ala kelen de ko k'i to nin ala sira ta jɛngɛn ɲɛkɔrɔ donc maintenant e bɛ jumɛn de ta o la sisan e fɛnɛ ka ne lamɛn ko o ala kelen de ko tuguni kuranɛ in kɔnɔ k'i to ale ka sira tilennen kan sitanɛ tɛ se i la bon sitanɛ tɛ se i la ale ala kelen bɛ tila ka na fɔ tuguni ko sitanɛ bɛ a ka kuma ko kɛ tiɲɛ ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ne b'o de f'i ɲɛna o ko ni fɛn dɔ ye jɛman ye ayisa ne ko n ko fɛn dɔ ye fɛn jɛman bɛ ne bolo sisan nɔ ne ka lunɛti dɔ don i ɲɛ la e ka n'o fɛn jɛman lajɛ o ka kɛ bilenman ye ɲɛkɔrɔ i y'a faamuya maintenant e b'a fɔ ko bilenman de don ne k'a fɔ n tɛ lunɛti bɔ fiyewu o bɛ kɛ bilenman ye ɲɛkɔrɔ maintenant ni e ko o ye rouge ye maintenant est ce que ni mɔgɔ kan ka jigin e la mɔgɔ man ka jigin na ne ka kuma faamu ala bɛ taa jigin mɔgɔw la parce que sitanɛ ye ko cɛ ɲɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ voilà i m'a ye ne ka kuma faamu clairement Bakari hakɛ to sa ala kelen de ko k'i to sira tilennen kan sitanɛ de tɛ se i la Bakari non Bakari n bɛna kuma di ma sa i bɛ an bɛ nin yɔrɔ da an b'a to dɔw ka foli kɛ après a bɛ tɛmɛ i bɛ nin yɔrɔ jaabi voilà e b'a n'an ka nin kuma fɔ dɔw tigi ka foli kɛ n bɛ nin kuma fɔ diya maintenant Bakari depuis ko daminɛ ala y'a fɔ sitanɛ ɲɛna i y'a faamuya k'ale ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ko sitanɛ ou bien k'ale ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ko sitanɛ tɛ se olu la ala m'o fɔ wa mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ye jɔn ye minnu bɛ sira tilennen kan ayi non parce que namɛ minnu bɛ sira tilennen kan olu yɛrɛ de b'u yɛrɛ bila sira tilennen kan exactement voilà donc ni ala ko k'ale ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o ye ala ye minnu choisi kɛrɛnkɛrɛnnen ye choix de ye o
Non, Allah ne doit pas avoir le choix. C'est nous qui avons le choix. Non, il n'a pas fait le choix. Non, mais nous choisissons et on serait sauvés. Il y a famille. Mais ni Allah go kay ne ego ke krengene linge okoro. Non, mais qu'on fait la ma krengene fodé à cause de nyuma de. Ay non. Va lire encore. Bah si me verser ndo. E ba bise ka mo bla. Après ba verser la boa makala. OK d'accord. Ako fo ale ka jonyuma o iba di solihin. Ale ka jonyuma o fo ko mo krengene ne. Sira influene ni kito aga sitane te sila to sila. Anga aketo voilà mais aketo anga kuma di mun yɛrɛ na ruka foli kɛ fɔlɔ donc après a bɛ continuer quoi sabali yɛlɛna sabali ka micro da yɛlɛ après karamɔgɔ Buba après karamɔgɔ poète sabali foli do foli bi vraiment merci quoi aye kuma di ma quoi donc comme ne na nyere la bakar de ko keso do kumba mbolo wala ngumba pe kanyinga nasro na possible abolo quoi voilà okay. Nasro ok problème tala sabali be aketo parce que ene est la mais donc il be ko question bale bolo ka di bakar no pour anga to Buba kana ka foli ke ani prophète le prophète lu ka foli ke donc op mala be so ka kuma partager pour que be se do so ka fo quoi Buba yi foli no ani su pote aba ni su wa ko basti aba mbeka ila me ne be Gambile ok d'accord mbeka ila mo anu fana ya anu fana kemeti le Gambia ok ça c'est bien mbela me kan kusa donc Buba aw fɛ no a bɛ cogo di mɔgɔw bɛ ka aw ka laseliw a bɛ ka faamu wa a bɛ ka faamu kosɛbɛ denmisɛnninw bɛ ka faamu sisan a bɛ ka faamu kosɛbɛ because jɔnya yani bɔ jɔnya nin kɔnɔ k'an bɛnba ninnu kɛ jɔn de kana nu fana kɛ jɔn de o tɛ bɛn dɛ vraiment Afrika n'olu a ye hakili yɛlɛ a y'a hakili dayɛlɛ tunya fɔ ye a y'a mɛn hakili la Afrika n'olu a yi to jɔnya nin kɔnɔ fana an yi fa o kɔnɔ an de nu fana ita na fana ka to jɔnya nin kɔnɔ an tɛ diina nin ma fɛnɛ ba diina nin nani kana ko bɛɛ lase kɔfɛ Afrika n'olu a ye hakili dayɛlɛ wallahi k'i jɛrɛ i jɛrɛ la wale ndi Afrika n'u bɛ tu jɔnya nin la dɔrɔn ka to tubabuw fɛ jɔnya la ka to arabuw fana nɔfɛ jɔnya la ko tunu an tɛ hakili dayɛlɛ ani kolu ma fɛnɛ ay bi jigila ko ni fala ko ibita baraji soro alkiyama janama ni janama ande alkiyama nyanyi ni fon ni ma alkiyama soro ite ja argina soro anu tabina kila wala ante dunia soro ande argina ni soro fana ante ana dunia nyala bo folo vraiment munu mantra dina ko ante o ma fene tubabulu ulia ko be sonia de ulia ko be noyani anu mini dina ko no anu idua la watu wate kadua nyoy dua wala mi dua ana dua mamina ale ay male mi kono odi bisiri mo le tefani mari sirfo ay dra nyula ay dua la suni tele o mato male wani nyafe male mawa vraiment hey tunya tendi arabulu nanne kamina ka kanke jondi jonyale dron ani hey mo Afrika no la ya kri dayele ay kulu kisi ka kulu labo ka tunya ni wuri ala bo nyon kono kemeti nani wala pour ka tunya labo tunya fere ijere fere farafinu fere tubaburu fere kemeti nani wala ki ijere la an kaka kanjere lo mo fin fana ta kira kaba kodi ki ijere la o fana kira kele kodi o kila ndini kodi o ma se wolo mo fin ko tunya bala yi ok mbe baro di doma mbela menna acha aywa ma ok vraiment folie bien ko sebe Buba baga ambeka ka Gambie kemetu Mali Sénégal Côte d'Ivoire Burkina Afrique be Congo olu yɛrɛ ta ka jugu bi kosɛbɛ Afrique centrale mɔgɔ ninnu olu ta ka jugu bi kosɛbɛ parce que
chrétien fana tubabu ka diinɛ joué molu kan bi donc farafin bɛɛ de bɛ kɛlɛ nin kɛlɛ in kɔnɔ nin kɛlɛ de bɛna frontière bɔ farafindenw bɛɛ la jɛni ni ɲɔgɔn cɛ donc a ka dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ bɛ kɛlɛ mun na vraiment hali a ka dɔ fara a ka courage ta a ka laseli kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ denmisɛnninw ni musow n'olu y'a faamu ni olu y'a faamu siga t'a la ala ko a bɛ ɲɛdɔn voilà ni denmisɛnninw ni musow bɛ faamuyali kɛ dɔrɔn parce que diinɛ in yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ mun tɔɲɔra a ko la olu de ye victime ye denmisɛnninw ni musow donc ni olu b'a faamu non n'olu y'a faamu diinɛ a bɛ ban pewu donc vraiment ka foli d'i ma kosɛbɛ foli b'i ye le poète i folen don sabali an ma ɲina dɛ an bɛ tila ka na i ka question an bɛ tila ka na i ka question na y'a mɛn voilà le poète i folen don karamɔgɔ Mike foli b'aw ye aw yɛrɛ ye koyi su ni tile aw bɛ laseli la aw tɛ ka ɲina aw tɛ ka sɛgɛn tiɲɛ yɛrɛ la an b'aw ko quoi an kɔni bɛ duguma tapoteli la mais n'i y'a ne yɛlɛnna bi Bakari de bɛ ka ne tɔɔrɔ kosɛbɛ quoi parce que nin tɛ fɛ ka kɛgoya yɛrɛ de quoi ale bɛ fɛ k'a fɔ ko Ala ye ɲuman de quoi mais ɲuman tɛ Ala la o Ala de y'a fɔ ko ni i fa ani i ba ni balimaw tɛ silamɛya la k'i k'u kɛlɛ k'i ka n'u kɛ i jɛɲɔgɔnw ye Ala sugu jumɛn de b'o fɔ n'i ma kɛ Ala lalumaden Ala sugu jumɛn de bɛ o fɔ o Ala kelen de a modéré dɔɔni awɔ i bɛ a modéré dɔɔni n'a dana ne ma quoi a ye nin lajigin nin ka taa quoi arabudugu de ka d'a ye ka taa yen quoi an mago foyi tɛ nin na an ka ci lase 84 personnes de bɛ sanfɛla in na quoi olu ka ci lamɛn quoi Ala de ko combattez les gens qui ne croient pas à Allah et à son messager ni au jour dernier e bɛ mun yɛrɛ de ko tuguni ni ma non cɛ ne bɛ jigin bɛ tapoteli kɛ quoi a sabali a y'a kɛ to ngolo bɛ dugu la problème t'a la i folen don foli b'i ye kosɛbɛ foli b'i ye an ka taa dɔɔni dɔɔni an bɛ Bakari ɲɔgɔnnaw de kama koyi an bɛ Bakari ɲɔgɔn hali n'a sɔrɔ kumakanw mɔgɔw t'a faamu mais ni baro bɛ kɛ basigi ni bonya kɔnɔ an bɛ yan o silamɛ ni pɛrɛnnen don i bɛ na Bakari ka dɔnniya o y'a ka dɔnniya le wa Bakari bolo ale ta ye ne tiɲɛ ye donc an fana b'a yira de an fana ta ye ne tiɲɛ ye mun bɛ dugu ma olu de bɛ a dɔn sisan k'a fɔ olu de bɛ se ka latɔmɔni kɛ laseli ninnu na donc an k'an bolo da dusu la foli bɛ kosɛbɛ le poète i folen don karamɔgɔ Bakari i folen don Jara cɛ Tarawelew ni Jaraw bɛ sanfɛ yan n t'a dɔn mun bɛna mun kɛ jɔn ye su in na. A bɛ cogo di i foli don ani jɔ an yɛlɛnna k'a fɔ karamɔgɔ kun fɛ i foli ba don sabali folen don ani jɔn yɛrɛ na n ka verre don ɲɛna fɔlɔ ka a tɔ an ka karamɔgɔbaw fɔ an kana pan kunna panafricain i folen don ko Buba i folen don fo Gabi foli ba bi ye e yɛrɛ folen don Mike ani ko Muteki nin ye mɔgɔ ne kun tɛ nin dɔn dɛ mais a folen don a ka palais de sigi la Muteki BMK de don Bakari BMK de don ok BMK i folen don i folen ba don vraiment baro taabolo ka ɲi an kɔni Buba ka kuma ye tiɲɛ vraiment fara la n'i sigi ka i lajɛ k'i balimaw kuma cogo lajɛ mun ko tungu fɛn bɛ ka mɔgɔ si jɛ quoi n'i y'a lajɛ ka yala ni i taara diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛ ni ye Australie kɛ ka Chine kɛ ka Europe kɛ ka arabu jamana kɛ kala k'i sigi ka taa diɲɛ kɔnɔ diɲɛ farafin jamana fana bɛɛ ka fisa ni Mali ye n'i sigi ka farafin jamana diɲɛ jamana fan o fan ye i bɛ Mali de lajɛ mɔgɔ kalannen ba a ma arabu kalan kɛ a ma foyi kɛ a b'i da foro de o ale nɔfɛ tiɲɛ don koyi ala ta ye tiɲɛ koyi ale bɛ t'i sigi maa min ma kalan a ma foyi kɛ bac plus 18 o bɛ t'i sigi dɔ kɔrɔ k'o bɛ ka suraka k'a fɔ o b'i sigi k'i bolo da ko k'a bolo da kunna ko ni ala ka so on tɛ n ka jugu koyi on tɛ n ka jugu dɛ dɔfɔ ne denw ma ɲɔgɔn na a ye taa fɛ foli b'i ye kosɛbɛ ok an ka foliw bɛɛ kɛ kelen kuma tɛ tigɛ o la tuguni quoi Sogolo i folen don aw folen don i tulo bɛ na an tulo b'i la karamɔgɔ n bɛɛ b'a kɛ i folen don Simbo voilà k'a bɛɛ folen don sanfɛ fo duguma dakuru ɲɛ teliya la dɔrɔn ni débat kun bɛ senna Konyakali bɛ anw dusukun na bari anw kisira sini kan tɔɔrɔ ma i kisilen kɔ
Ala naichi ko ki kasara kaubo iyo bowa Yesu nadu anai nyininga neki kasara kaubo iyo bowa ambe Yesu de makonona amba makonona de ansigilembe ya ansigilembe Yesu ka Quran e bibluka ansigilemba ka Yesu ka biblu sirlemba ambolo ambe Yesu ka matigi ka mado de nyini abise kana biblu infuni ka bo ambolo chukumina karamoko kuma ba awbolo black justice ina katare ni matigi ka makata ura solo Salomon ika mikro daile koro b'a fɛ ka kuma fila fɔ koro karamɔgɔ black ne kun bɛ fɛ an ka tester fɔlɔ yani i ka don i ka fond de valise kɔnɔ ne kun na question test poser voilà parce que tiɲɛ na a dɔw la a dɔw tɛ chrétien ye quoi karamɔgɔ solo au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, il ko wala wala an ye fɔlɔ yani ni an ka karamɔgɔ ka don baro kɔnɔ wa le Père, le Fils et le Saint-Esprit akɔrɔ an bɛ fɛ ko i ko yɔrɔnin ɲɛfɔ an ye après ni karamɔgɔ black bɛ sɔrɔ ka ka sɔrɔ ka an bɛ sɔrɔ ka ni dabo sola segi wɔɔrɔ karamɔgɔ solo an b'i bolo au nom du Père, Trinité, du Fils et du Saint-Esprit il faut le nom o wala wala an ye Masa Solo c'est la main de flèche c'est la main de flèche anye dongli da fula quoi donc mais ima do nta mbunya anga ni dongli bai beda kan kono dinge be karamɔgɔ black yi kumina sama ka balci zonzala koro iba karama koro adna fi kumene akili la quoi moi ma anana akai rezo fana mani awo Masa Solomani Masa Solomani on sɔgɔma ou bien on est clé ne sais pas baasi t'aw la baasi foyi tɛ yen voilà ne tulo t'aw la kosɛbɛ a ka di ne ye ka don live kɔnɔ mais ne bɛ ka bruit dɔrɔn de bɛ n fɛ yan je sais pas si c'est le réseau ou mankan de b'e ka yɔrɔ la quoi mankan de b'e ka yɔrɔ la n'o tɛ mankan tɛ anw ka yɔrɔ la an t'a dɔn teliya bolo ma an kɔrɔkɛ ka ɲininkali i y'a mɛn yan non ma foyi mɛn ne dun bɛ so kɔnɔ n tɛ mankan yɔrɔ ma yɛrɛ la yɛrɛ n bɛ so kɔnɔ de ok sisan mankan ka ɲi i tulo bɛ ne na sisan awɔ n tulo b'i la ka ɲɛ sisan awɔ i folen don ok ko matigi ka duwan ye ami kɔrɔ dugukolo ka ɲininkali gale tun ye min ye ko yan'an ka don ko fa ani den ani hakilisenu ko n'o y'a sɔrɔ k'i tun bɛ se k'o walawala kamakaw ye bi kuma daminɛ kuma ye quoi awɔ fa ani senu ani hakilisenu fa ni den de do dɛ ni senu tɛ dɛ fa ni den ni hakilisenu bon an b'a fɔ ni senu fana donc fa ye n bɛ se ka ɲɛfɔli dɔɔni kɛ komi ala y'a ɲini fɛ donc fa o ye ala ye walima fɛn bɛɛ daba o ye ala ye donc denkɛ o ye Yesu ye maintenant hakilisɛnu walima ni sɛnu o ye ala ka sebaya ni ye donc ka kɛ ni an ka faamuyali ne ka faamuyali ye a ɲɛsin o ma fa o ye ala ye denkɛ o ye Yesu ye hakilisɛnu o ye ala ka sebaya ni ye voilà ok kɔrɔ dugukolo je pense que Salomon ye jaabi dɔ fɔ i ka ɲininkali in na je sais pas ni commentaire wɛrɛ b'i bolo donc ni commentaire wɛrɛ tɛ yen ne bɛ continuer Black Jesus impressionante. Tá bolo quoi. Kɔrɔ i bɛ yan. An bɛ yan.
Ok, donc je vois que Fimon ba koroma kuma okore ko ne bise ka engagé, ne bise ka temeni tiri. Awa taga n'a ye karamɔgɔ. Ok, Roi Salomon i ye jaabi di vraiment jaabi ɲɛna an kɔrɔkɛ ko vraiment jaabi ɲɛna. Donc ne b'a fɛ k'e ɲininka fɔlɔ e ye évangélique de ye wa ou bien i ye protestant ye ou bien i ye catholique de ye? Ne ye évangélique de ye. E ye évangélique de ye. Awɔ donc généralement an b'a ye k'a fɔ ko Bible kɔnɔna na waati min na Yesu gɛngɛnna kura kan. A ye kuma dɔ fɔ kuma in a bɛ ka taa ka segin mais anw tɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ kuma in na. A dun fɔra ko Yesu ye Ala ka saga de ye ko min ma jurumu kɛ quoi. Donc a to kura sanfɛla la a ko ko Eloi Eloi lama sabachthani i n'a fɔ ne ka Ala munna i ye n to yen nɔ mon Dieu pourquoi m'as-tu abandonné. Awɔ o ɲininkali o kuma in Yesu aw yɛrɛ bɛ Yesu fɔ cogo min na Yesu ye Ala jalakiden nin yɔrɔ in na wa ou bien kuma in yɛrɛ kun ye mun ye parce que a ko Ala y'ale to yen nɔ mon Dieu pourquoi m'as-tu abandonné munna i ye n to yen nɔ. A dun fɔra ko ale de kɛra Ala ka sagaden ye k'a ma jurumu la ko kɛ. Donc e yɛrɛ hakilila ye mun ye Yesu ka nin kuma in kan k'a to kura jiri sanfɛ. Ok, merci. Ɲininkali diyara n ye. Bon o ɲininkali kan ne bɛ se ka ne ka faamuya ye min ye ka da o kan parce que an b'a dɔn ko Ala bɛ jurumu kɔnɔya Ala tɛ jurumu fɛ. Voilà kojugu sifa fɛn fɛn Ala tɛ o fɛ. Donc ka Yesu to jiri kan jurumu doni diɲɛ bɛɛ ka jurumu doni de dalen bɛ a kan jiri kan ye. Donc o kɛtɔ la donc Ala tɛ se ka ɲɛ jɔ o jurumu na. O de kama spirituellement comme Ala tɛ se ka jurumu filɛ min kɛ Ala ye a kuma tigɛra dɛ ne de ka yɔrɔ don wa ou bien bɛɛ de don parce que ne tulo t'i fɛn na. Ale de don a ka réseau man ɲi. Awɔ. Masa Solomani an tulo t'i la dɛ je sais pas n'o ma se ka jurumu filɛ. C'est pas si vous m'écoutez. Kumakan kun tigɛra. Awɔ i bɛ se ka segin kɔfɛ dɔɔni pour que an bɛ se ka faamuyali kɛ. D'accord. An bɛ k'a fɔ ko ne ka faamuya la jurumu poids dalen Yesu kan donc Ala ma se ka ɲɛ jɔ o jurumu na parce que jurumu poids ka girin Ala bolo donc o de kama Ala ye a kɔsi walima n b'a fɔ cogo di k'a mabɔ mais a ma Yesu bila donc Yesu voilà ce que je peux dire. Donc Salomon i yɛrɛ ka kuma na i ko jurumu in giriyani ko Ala ma se k'a ɲɛsin Yesu ma ko n'o tɛ k'a ma Yesu bila. Bon kuma in kɔnɔna dun na Yesu dun y'a kuma fɔ donc an ka ɲininkali ye mun ye k'a fɔ Yesu ye nkalon de tigɛ wa ou bien Ala de ye nkalon i bɛ hakɛ to yan comme i ka danaya don e ko ko Ala y'a kɔ don ale la donc fila la jɔn de ye nkalon tigɛ a dun fɔra ko Yesu ma jurumu la ko kɛ. Non a ma nkalon tigɛ. A ma nkalon tigɛ mais comme ne y'a fɔ kuma Yesu ka kuma ninnu bɛɛ kɔrɔba de b'a la n'i ye gɛngɛ jiri in ta i b'a sɔrɔ kumakan 7 de bɛ yen a y'o de fɔ k'a to jiri kan donc o kumakan ninnu bɛɛ n'a a kɔrɔ de don donc n'i ma sɛgɛsɛgɛ n'i y'a ta a ka fɔli ma parce que tuma caman tun bɛ kuma parabole la a ka kalan bɛɛ bɛ di talenw de ye. Donc c'est pourquoi ni a kuma na nin cogo la i kana ta a yɛrɛ ka kuma nin ma k'i b'a a kɔrɔ ɲini o fɛ n'i y'a ta o ma i b'a jɛ o yɔrɔ la mais i b'a ta k'a bila contexte a y'a fɔ contexte jumɛn de kɔnɔ si vous comprenez donc ne ka faamuya la ka ɲɛsin o ma Yesu ko Ala ye contexte de expliquer ne ye ka ɲɛ quoi Salomon m'a dɔn ne k'a faamu. Yesu a ko munna ye ne bila parce que o ye nila ko de ye mɔgɔ tun ɲɛ tɛ Ala la waati n'est-ce pas ale ni Ala de bɛ ka communiquer o waati de la est-ce que i y'a faamu donc an ka faamuya ye min ye
o ye de jurumu poids griyalen parce que diɲɛ bɛɛ ka jurumu de dara Yesu kan. Donc ala dun fana ma ala tana fana dun ye jurumu ye. Donc c'est pourquoi ala ma se ka ɲɛ jɔ Yesu la. I y'a faamu? O waati la donc o de kama Yesu ko ko ala muna ye ne bila. Ne fa muna ye ne bila. Donc c'est ce que je peux dire. Se ka jaabi min di o la a bɛ se ka kɛ commentateur wɛrɛ bɛ se ka dɔ fɔ ka tɛmɛ nin kan mais ne ka faamuya ye ka dan yɔrɔ min na o y'o ye. Ok. Donc je pense que a ti n'a fɔ k'an ka ɲɔgɔn terrasser lamɛnbagaw bɛna faamuyali kɛ kumasen ninnu na parce que n'an y'a ye k'a fɔ ko Yesu ko a ma jurumu kɛ et puis a ka kura jirila gɛngɛni a kuma kalama hali sɔrɔdasiw talen k'u bɛ taa minɛ wagati min na a ka kalanden dɔ ye banburu bɔ ka o sɔrɔdasi dɔ tulo tigɛ a y'o tulo ta k'o bila o nɔ na a ko ale ala sago de bɛ kɛ donc ça veut dire que Yesu tun b'a kalama k'a fɔ k'ale kan ka gɛngɛ mais saya selen a ma an y'a ye k'a fɔ a ye kulekan in bɔ yan'a ni ka bɛn a ye kulekan in bɔ kulekan in bɔlen kɔ donc e bɔra k'a fɔ sisan k'a fɔ ko kuma in ti ko ala de tɛ se k'a ɲɛ jɔ mɔgɔw ka jurumu kɔrɔ e ka kuma kɛra o ye k'o de la ko Yesu ko ala munna ye n to yen nɔ donc toujours an bɛna segin o kuma kelen kan i ko Yesu sara ko diɲɛlatigɛ an bɛɛ ka jurumu ka fɔ mais munna bi bi na hali bi jurumu bɛ ka kɛ d'autant plus que ala y'a den kelen bila ka na diɲɛ na k'a fɔ ko pour que anw ka manifin anw ka jurumu ka da Yesu kɔ la mais hali bi Yesu talen kɔ hali bi jurumula kow bɛ yen nɔ awɔ e bɛ se k'o kɛ mun na ala y'a den kelen bila ka na jurumu mun kafari kama hali bi olu jurumula ko kelen bɛ ka kɛ Yesu de échouera wa ou bien ala de échouera ni kun bɛ se k'o yɔrɔ in walawala dɔɔni. Merci. Bon, n bɛ se ka jaabi min di o la Yesu ma échoué kɛ ni ka faamu Yesu ma échoué ala ye depuis ala ye adamaden da a ye sagoya de to adamadenw le choix a ko nin ye sira ye min bɛ taa donc ala ye sagoya di adamaden dɔrɔn de ma donc o choix kɔnɔ ala bɛ Salom kuma min ka tigɛ n t'a dɔn i tulo b'an na. awɔ ne tulo b'aw la mais komi ko n ka kumakan bɛ ka tigɛ je sais pas c'est bon maintenant. A bɛ ka tigɛ awɔ a bɛ ka tigɛ oui maintenant c'est bon. ok n ko choix bɛ adamaden bolo ala ye mɔgɔ da ka choix to ale de bolo. sira filɛ min bɛ taa halakiyɔrɔ la donc a bɛ adamaden de ma oui. awɔ tɛmɛ n'a ye ne bɛna n ka micro dayɛlɛ to quoi parce que ne ka micro dayɛlɛ la on dirait a bɛ wusa quoi tɛmɛ n'a ye an tulo b'i la sisan. ok n bɛ segin kɔfɛ donc ka kɛ n'a ka ɲininkali ye ne ko a ma n ko Yesu ma échoué ala fana ma échoué munna parce que ala ye mɔgɔ da don min na a ye sagoya di mɔgɔ ma i ka ɲɛnatɔmɔli kɛ ka sira jira la min bɛ taa hɛrɛ yɔrɔ la ka sira jira la min bɛ taa halaki yɔrɔ la donc sagoya bɛ adamaden de bolo i ka hɛrɛ ɲɛnatɔmɔ walima i ka juguma ɲɛnatɔmɔ mais ala ye Yesu ci a ka na sa jurumukɛlaw bɛɛ kosɔn walima mɔgɔw bɛɛ kosɔn donc a bɛ mɔgɔ de ma sisan e ka sɔn a ma e ka da la ni e sɔnna a ma ala bɛ e ka jurumu yafa i ma parce que sagoya bɛ e de bolo nka ni i ma sɔn a ma i na to i ka jurumu na i n'a fɔ Yesu yɛrɛ y'a fɔ yaw t'u ye tugun ko n'u ma sɔn ale ma k'u na sa n'u ka jurumu ye i y'a faamu donc a b'o cogo kelen na mɔgɔ mɔgɔ ni i sɔnna a ma jalaki yɔrɔ t'i la bilen k'i to diɲɛ na yan i bɛ ɲɛnamaya hɛrɛ la
parce que jurumu de bɛ mɔgɔ ni ala tiɲɛ jurumu bɛ mɔgɔ ni ala fara donc n'i sɔnna ma ala bɛ e ka jurumu yafa i ma an ye ni sɛnɛ mun fɔ a daminɛ na ni sɛnɛ bɛ ɲɛ minɛ i ka taama tilennenya la i ka taama cogo ɲuman na hali ni i filila ala labɛnnen dɔ ka yafa i ma o kɔnɔna na yafa parce que yesu sara ka an ye jurumu min kɛ jurumu min kɛra an bɛnbaw fɛ n'o ye adama ani hawa ye yesu sara ka o yafa o dɔrɔn tɛ an yɛrɛ bɛna jurumu min kɛ yesu bɛ o yafa ani hali an ma jurumu min kɛ fɔlɔ yesu ka saraka walima a ka gɛngɛ jiri la saya a bɛ o jurumu bɛ yafa ala bɛ jo di an ma yesu de barika la voilà vraiment merci parce que yɛrɛ effort kɛ k'a kɛ mais ɲininkali ne ka ɲininkali ye mun ye c'est pas i ka jaabi ma taa ne ka ɲininkali sira fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ quoi c'est que i n'a fɔ ɲininkali ye mun ye k'a fɔ ko bible kɔnɔna na a fɔra ko Jésus est mort pour racheter nos péchés c'est-à-dire a gɛngɛnna kura kan yasa ka se k'anw ka jurumu kafari mais hali bi ale taara a bɛ san 2000 ɲɔgɔn bɔ ale taara hali bi jurumu dun bɛ yen nɔ jurumuna ko bɛ ka kɛ a fɔra ko ala tellement que Dieu a tant aimé ce monde qu'il nous a envoyé son fils unique afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle o tɛ yan donc ko tellement que ko ala kɛra diɲɛ in fɛ k'a y'a denkɛ kelen de ci anw ma ko waasa mɔgɔ min mana d'ale la k'o tigi ka kɛ balo banbali sɔrɔbaga ye o tɛ awɔ donc mais toujours jurumu de bɛ ka kɛ sisan alors que a fɔra ko yesu dun nana ka anw ka jurumu kafari donc ala y'a den kelen bila ka na jurumu kafari min na ne ye ɲininkali de kɛ n ko ala de échouera ou bien Jésus de échouera parce que e tɛ se ka mɔgɔ bila ka na jurumu kafari la alors que o kafari kɛlen ko hali bi o fɛn kelen bɛ ka continuer ka kɛ théoriquement n bɛna misali dɔ d'i ma a bɛ n'a fɔ ne roi Salomon ne bilala ka na k'e ka na so nettoyer k'e kana so nettoyer pepewu nɔgɔ foyi tɛ kɛ so kɔnɔna na e tɛ se ka kɛ k'e bɛ so nettoyer dɔrɔn o yɔrɔnin kelen la dɔrɔn ko nɔgɔ ka tila ka ye so kɔnɔ o kɔrɔ ye ko nakun ma ye la quoi maa dɔn n'i bɛ ka kuma in faamuya ok n y'a faamu mais n bɛ i jaabi yɔrɔ la yesu an bɛ diɲɛ de kɔnɔ yan n'est-ce pas awɔ donc yɔrɔ min nɔgɔlen don ka ban ala ko k'a bɛ yɔrɔ dɔ labɛn an bɛ taa yen n'est-ce pas yesu nana ka anw bɔ yesu bɛ na don dɔ la k'an bɔ nin diɲɛ kɔnɔ k'an bila kuma tigɛra dɛ c'est vrai que diɲɛ ye awɔ a nana sisan c'est bon ok diɲɛ ani arijɛnɛ tɛ kelen ye yesu ma na ka na diɲɛ yɛlɛma k'a kɛ arijɛnɛ ye walima nankɔ ye i y'a faamuya ka yesu nana de ka na fɔ de ka na k'a yɛrɛ di ka kɛ saraka ye ni mɔgɔ min sɔnna a ka limaniyaw la i bɛna bila yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen ni tɔɔrɔ tɛ yen n'o ye lafiya yɔrɔ ye n'o ye nankɔ yɔrɔ ye voilà donc ni e min ma sɔn comme n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na sagoya de dira bɛɛ ma ni e min ma sɔn ka tugu a la yala diɲɛ bɛ se ka yɛlɛma parce que ni bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ sisan chrétienw ye lafiya bɛ na diɲɛ kɔnɔ voilà ala ma ko bɛ ɲɛnamaya min na o bɛ se ka sɔrɔ yan a bɛ se ka fɔ a 90% bɛ sɔrɔ diɲɛ na Salomon à vrai dire Salomon à vrai dire an kɛ man di ka ɲɔgɔn faamuya ɲininkali in na quoi parce que a bɛ ka taa bolo min fɛ c'est pas que i ka jaabi cogo man di i tɛ ka ne ka question jaabi quoi karamɔgɔ Black mais karamɔgɔ Black a ye yɔrɔ dɔ fɔ a ko Yesu nana ko ka n'a yɛrɛ di ko pour que anw bɛ se ka kisi u ka Bible nin kɔnɔ Marc 14 42 à 43 Luc 22 21 Jean 6 à 71 Luc 22 3 Jean 13 27 Jean 13 27 voilà Jésus Yesu bɛ ka Juda danga
Juda min y'ale janfa ka taa di mɔgɔw ma u k'a minɛ k'a faga aw bɛ k'u danga donc ka tila k'a fɔ tuguni ko Yesu nana ka n'a yɛrɛ di de k'a yɛrɛ faga anw ka se ka kisi ne ma se ka nin yɔrɔ in de faamu n'i bɛ se ka i sinsin nin yɔrɔ in kan dɛ parce que yɔrɔ caman kumana kan Jésus bɛ ka Juda danga Juda min kɛra sababu ye k'a janfa k'a di mɔgɔw ma n'u nana minɛ k'a n'a faga o fagali kelen aw ko tuguni k'a yɛrɛ de taara yɛrɛ di ko k'a yɛrɛ faga ale dun ye dɔ danga ne ma merci Fimon ba incohérence bi ninnu ka récit la quoi Jésus tɛ se ka kɛ k'ale nana ka na mɔgɔw ka jurumu kafari ale t'ale ko ale bi jurumu bɛ yen nɔ c'est impossible incohérence de bi ko in kɔnɔna na quoi mais roi Salomo a bɛ k'i pan ɲininkali in kunna quoi e tɛ se ka kɛ k'e nakun kɛra fɛn dɔ ye e t'ale ko ale bi o fɛn masina bɛ ka kɛ il sait pas n'a bɛ ka n faamuya a bɛ ka pan ɲininkali in jaabi direct yɛrɛ kunna parce que a jaabi direct tɛ yen nɔ quoi k'a fɔ ko Yesu nana jurumu kafari kama k'a fɔ ko ale t'ale ko ale bi jurumu na ko bɛ ka kɛ ko ala ko depuis ko tellement que diɲɛ jara ala ye a y'a den kelen bila ka na ko pour que kana jurumu kafari bon e min nana ala diɲɛ jara ale ala min ye a y'a den kelen de bila ka na jurumu kafari kama donc ni jurumu ma kafari alibi ni jurumu na ko bɛ ka kɛ ça veut dire que d'une part soit ala a échoué soit Jésus a échoué c'est impossible o fɛn dɔ bɛ kɛ kun dɔ kama n'o kun ma ɲɛnabɔ dɔrɔn u b'a yira k'a na kun ma y'a la quoi c'est comme si u b'a fɔ bamanankan na ko fɛn jumɛn nakun ye dɔnkɛ ye ko ni bolokoli ma bɔ bolokodenw ka mugu ka segin u ma quoi c'est à dire a nakun ye min ye n'a ma se k'o nafa ɲɛnabɔ dɔrɔn nakun ma y'a la quoi